Kada gɛlɛya bi an ka jamana ale ni CEDEAO jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ni fɛɛrɛ tɛ ka se ka sɔrɔ a la o de hukumu kɔnɔna na Mamadu Kamori Keita ni ale ye APM maa dɔ ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ n'i y'a sɔrɔ ale de tun ye Assimi Goïta ye a kan ka se ka baara minnu kɛ sun ale ye an ka silamɛya jɔsen duurunan dɔ ye nka n'i y'a sɔrɔ i bɛ sun a ka sɔrɔ i ka kɛnɛ i ni na yalima jabɛtitɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sun wa kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ ye ɲɛfɔli kɛ o baaraw kan. Championnat Ligue 2 ale tile sabanan hukumu kɔnɔna na Binka FC ale ni Africa Foot olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ 2-7 minnu baaraw kɛra karidon ka kɛɲɛ ni avril kalo tile 17 ye. Ninnu bɛ tali kɛ an ka su in na bakurubaw kan an bɛna dɔ fara minnu kan ka lasaw ma a y'aw bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na. An bɛ segin k'aw fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ka kunnafoni waati selen an ka bakurubaw tɛmɛnen kɔfɛ i n'a fɔ an da sera a ma an ka kunnafoni kumabaw la cogoya min na ka da gɛlɛya bi an ka jamana ale ni CEDEAO jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ni fɛɛrɛ tɛ ka se ka sɔrɔ a la hali bi o de hukumu kɔnɔna na Mamadu Kamori Keita ni ale ye APM maa dɔ ye ale kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ n'i y'a sɔrɔ ale de tun ye Assimi Goïta ye a kan ka se ka baara minnu kɛ a ye ɲɛfɔli kɛ an ka kunnafoni ɲɛna Umaru Koyita ale ka kuma galama na an ka jɛ k'a ka kɔrɔfɔw lamɛn. Effectivement gɛlɛya bɛ embargo ko in na hali n'o y'a sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn min don a ma kɛ sariya kɔnɔna la wa laɲini ye min ye a bɛ population de sɛgɛn a tɛ fɛn kɛ fanga la sanction minnu bɛ ta donc ni ne tun bɛ Assimi place la bi bi in na laɲini min n'o an y'o kɛ olu sɔrɔla ka ban o de ye jumɛn ye maliyɛn ka se ka bonya a danbe kɔnɔna la k'a dɔn k'a fɔ an ye jamanaden de an ye jamana de min ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ a bolo mɔgɔ tɛ se k'a to kɔfɛ ni k'a fɔ a ye nin kɛ a kana nin kɛ donc bi bi in na a kɛra UEMOA mɔgɔw ye o a kɛra CEDEAO mɔgɔw ye o a kɛra Faransi ye o walima a kɛra tubabu jamana tɔw ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko bɛ yen nɔ o tɛ kɛ maliyɛn na tuguni donc ne bolo laɲini min bɛ yen nɔ o sɔrɔla ka ban mais n ye min fɔ nin ye sɔrɔ taabolola la a kɔlɔlɔ bɛ jamanadenw kan sanni feere kɔnɔna la problème bɛ yen commerçant détaillant ka ɲɛmɔgɔw bɔra a fana kumara gɛlɛya minnu bɛ u ka laɲini ye mun ye donc sama-samali a jɔyɔrɔ bɛ yen nka fo hakɛ ka kɛ a la donc ne kɛra Assimi ye kalo 16 kalo 18 24 ne bolo u man jan ɲɔgɔn na o de ka se ka wele bila CEDEAO mɔgɔw ma an ka bɛn kɛ ko la n'u ko de ko kalo 18 an bɛ dan kalo 18 ma problème tɛ a la nka ko waliyali de bɛna kana yɛlɛma don kow la misaliya la i n'a fɔ ATT ala ma hinɛ la transition tun b'a la a tun ye kalo hakɛ min kɛ dɔ tilala ka fara o kan mun na parce que a tun bɛ fɛ ka élection ka bɛn waati ma a tun tɛ se ka koron ka bɛn o ma bon ne kɔni bolo transition a bɛ taabolo ɲuman kan ka sabu kɛ fɛn camanw bɛ yen nɔ minnu ni an ye o se sɔrɔ transition ne b'a ta bakuruba 2 la plan politique ani plan sécurité lakana yɔrɔ la an kɛlen bɛ ka se caman sɔrɔ an y'a ye sisan nɔ yanni bin ka kɛ armée kan ani force de sécurité kan an ka riposte an yɛrɛ de bɛ ka mɔgɔw ɲini minnu bɛ a bɛ fɔ olu ma ko jatigɛwale mɔgɔ donc o ye situation retournelen n'a ye fana an ye maramafɛn minnu fana sɔrɔ i n'a fɔ hélico de combat n'a ɲɔgɔnnaw ani radar minnu sɔrɔla minnu bɛ se ka to an bɛ se ka fɛn minnu bɛ na an kun kan ka se k'o intercepter ka u ye joona walasa labɛn min kan ka kɛ k'u kɛlɛ ka se k'o kɛ donc olu bɛɛ ye fɛn ye min b'a jira k'a fɔ que transition min ye sécurité ko yɔrɔ ye an bɛ ka ɲɛ caman sɔrɔ o la donc filanan o de ye politique ko yɔrɔ ye min fɔ n'o ye élection ko ye donc élection ko a ma boloda i n'a fɔ a fɔlen bɛ cogo min na ani an sigiɲɔgɔn n'o ye CEDEAO n'a ɲɔgɔnnaw ye an bɛ ɲɔgɔn sama-sama na o de nɔfɛ donc ne bolo ni basigi nana ka na kɛ bolo ka da chronogramme dɔ ka établi min b'a jira k'a fɔ k'an bɛ se ka élection kɛ nin waati in kɔnɔna la comme on le dit c'est une planification fɛn bolodalen de don nka terrain réalité bɛ se ka to yɛlɛma bɛ don a la donc ne bolo baara fɔlɔ minnu kɛra n'o ye ka jamanadenw hakilina ɲini bɛɛ lajɛlen hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu hali bi olu ma don kulun kɔnɔna la an ka taa ɲɔgɔn fɛ mais ne kɔni b'a jigiya bɛɛ ŋaniya ye kelen de ye nka taabolo bɛ se ka falen n b'a jigiya fana k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛfɛ walasa Mali bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nin fɛn kɔnɔ cogo min na
donc fin kalo 22 an mago bɛ la walasa ka élection kɛ n'u ko kalo 16 an ka sɔn kalo 16 ma maintenant dans la pratique an bɛna ye k'a fɔ kalo 16 tɛ se k'a ɲɛ olu bɛ kɛ commission de suivi la baara minnu bɛ boloda walasa élection ka kɛ ka bɛn délai ma olu bɛ kɛ o donc hali n'a tɛmɛna o kan hali n'a bɛ kɛ san 2 san 3 san 5 bɛn bɛ k'o kan mais ne bolo u mago bɛ min na o de ye a k'a yira k'a fɔ an bɛ fɛ ka élection kɛ. Sunkalo ale bɛ ka sɛnsɛn don o don ka taga fɛ nka fɛn bɛɛ ɲinanta o kɛra tileba hukumu kɔnɔna na min kɛra sababu ye ka silamɛw sen sumaya misiri la o de hukumu kɔnɔna na an ka sigida min bɛ wele ko gɔlifu n'a bɛ an ka sigida duurunan na misiri min bɛ yen ni a bɛ wele ko wami o alimami kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ an ka kunnafoni na Umaru Kuyita ka kuma galamana an ka jɛra ka kɔrɔfɔw lamɛn. Alhamdulillah ala kan bɛ saba an b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ y'an kalan o la k'a fɔ ko ni sunkalo yɛrɛ sera ala yɛrɛ de bɛ yamariya di mɛlɛkɛw ma ka sitanɛw jinɛ sitanɛw k'u bɛɛ lajɛlen siri adamaden sitanɛ jinɛ sitanɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ siri donc o de la i b'a ye sitanɛ ko min bɛ mɔgɔw la fari faga min bɛ mɔgɔw la donc o bɛɛ bɛ dabila fari foni bɛ na misiriw bɛ fa donc ɲumanyaw bɛ caya seliw bɛ caya et donc farifoni bɛ caya suratul bakara yɛrɛ ala b'a fɔ ma ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Donc Dieu même nous dit dans le Coran de jeûner le mois de Ramadan comme ça a été prescrit à nos prédécesseurs, comme ça il se peut que nous atteindrons la piété. La piété c'est quoi? C'est la crainte de Dieu. Donc le mois de Ramadan et Ramadan kalo ye jumɛn o ye ka anw kalan diinɛ bato ko ɲuman na diinɛ kɛ ko ɲuman na o ye k'an kalan o de la donc sunkalo ye cɛsiri yɔrɔ sunkalo ye baarakɛ yɔrɔ de ladegeli yɔrɔ ɲuman de don donc n'i y'a jateminɛ sunkalo la mɔgɔw cɛ bɛ siri fari bɛ foni u b'u cɛsiri diinɛ bato la o tɛ dɔwɛrɛ ye an kuntigi Muhamadu sallallahu a y'a yira na k'a fɔ ko ala yɛrɛ de ye yamaruya di mɛlɛkɛw ma ka adamaden shetanu ani jinɛ shetanu k'ulu bɛɛ don jɛlɔkɔ la donc o de b'a to i b'a ye farifaga min tun bɛ mɔgɔw la ani farifaga min tun bɛ mɔgɔw la o bɛ b'u la farifoni bɛ na donc sinjitigiw bɛ caya seliw bɛ caya nafakatiw bɛ caya o tɛ dɔwɛrɛ o ye ala yɛrɛ de ka fusamanciya ye ala yɛrɛ de ye sunkalo kɛrɛnkɛrɛnnen o fɛn nka o ladegeli ɲuman ye comme n y'a fɔ cogo min na an b'a sɔrɔ an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale min ye ladegeli ɲuman ye ale y'a sɔrɔ yɔrɔ jumɛn a y'a sɔrɔ ala yɛrɛ de fɛ ka bɔ a ka kuranɛ ba in kɔnɔ donc o de la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kuranɛ a ma don kuranɛ la ka kuranɛ kɛ a ka sariya ye n'an ye kuranɛ kɛ an ka sariya ye an ɲɛ bɛ tiɲɛni caman na dugukolo in kan inshallah ka ca ala fɛ a bɛɛ bɛ bɔ yen sabula n'i y'a jateminɛ i bɛ sariya fɛn fɛn ye sariya fɛn fɛn bɛ yen olu bɛɛ ye adamaden sariyaw de adamaden dun dafalen tɛ mɔgɔ min dafalen bɛnnen bɛ ala de la donc ni an ye kuranɛ minɛ kuranɛ de ye ala ka sariya ye n'an ko k'an bɛ a matarafa k'a bɔ a sira fɛ inshallah ka ca ala fɛ sunkalo bɛ kɛ ka ɲɛ wa hali ni sunkalo kɛra ka ban fana jogo ɲumanyaw an y'u minnu dege sunkalo kɔnɔna la inshallah an tɛna olu to an kɔfɛ tuguni k'a fɔ ko sunkalo banna parce que sunkalo dɔrɔn tɛ ala bato ye ni ko i bɛ sunkalo dɔrɔn de bato o kɔrɔ ni sunkalo banna e bɛ nɔ dɔn ala sɔsɔ la donc ni a da sɔrɔ e bɛ sunkalo de bato ayiwa i kɔni i ka ko b'i bolo sabula parce que an bɛ ala de bato an bɛ ala kelen de bato sunkalo ye ala ka danfɛn de donc sunkalo bɛ kɛ sababu de ka an surunya ala de la ka anw dege ka surunya ala la donc an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam y'a fɔ sunkalo fila ni ɲɔgɔn cɛ o ye junubuya fa ye donc o kama donc i yɛrɛ b'a lajɛ i t'a dɔn n'a sɔrɔ ni e ye ɲinan sunkalo ye san wɛrɛ sunkalo est ce que e bɛn'a ye donc o de la i b'i jija ni sunkalo min ala y'a don e garijɛgɛ la i b'i cɛsiri ka baara ɲuman de kɛ a dɔw la i t'a dɔn i bɛ sa kɔnɔna na wa san wɛrɛ sunkalo o b'i sɔrɔ wa i t'i sɔrɔ donc i b'a ye mɔgɔ minnu taara anw ɲɛ mɔgɔ minnu kɔnna ɲɛ ka olu ma se ka ɲinan sunkalo ye a kun ka di u ko ɲinan sunkalo ye ala y'a dɔn an garijɛgɛ la k'a dɔn an garijɛgɛ la donc an ka an hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an ka sunkalo la an ka an ka diinɛ ɲini k'a dɔn ka kuranɛ ɲini k'a kalan k'a dɔn ka se k'a baara ka se k'a lamatarafa nin de ye anw ka sariya nin de ye ala ka sariya ye ala k'an dɛmɛ a baara ko ɲuman ye. hali bi ala ka limaniya di an bɛɛ lajɛlen ma o kunnafoni de bɛ taa n'a ye an ka jamana marabolo kunnafoniyaw la minnu bɛna walawala Fatumata Tarawele fɛ an ka jɛ k'a ka bi sɔrɔliw lajɛ.
aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ fɔlɔ Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafulabe ale serikili la mobilibaw jɔjɔlen siraba kan Mayina dugu kɔnɔ o kɔni dabilara min waleya tara u ka sigida mɛrɛlakaw fɛ ni u ye sɛbɛn ci Bafulabe gendarmelakaw ma ka sanga ni avili kalo tile 11 san 2022 yaasa u na se ka fɛɛrɛ kɛ ni waleya ninnu olu na se ka matarafa cogo min na. Sigida ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Malika a y'a yira a ka sɛbɛn kɔnɔ k'a fɔ ko mobiliba ninnu kɔni jɔli siradaw la o bɛ kɛ sababu ye ka siraba sanfɛla ka o ɲami wa o bɛ kɛ sababu ye fana ka taali gɛlɛya kalandenw ma kalanso la joona. Sikasokaw fɛ yen ji walakatali kɛrɛnkɛrɛnnenya samiya kɔnɔ yaasa o na se ka dabila u ye baara dɔw sigi sen kan Sikaso dugu kɔnɔ tile 3 bonyeko kɔnɔ. Sikaso kɛnɛya tigilamaw olu kɔni wulila ni ka sanuya walew kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o bɛ tali kɛ fosse dingɛw olu bɔliw kan sugu kɔnɔnaw na fo ka taa se siraba kɛrɛfɛlaw ma. Melakaw ye a yira k'a fɔ a kun de ye yaasa sugu ka o tanga ji walakataliw ma fo ka taa se sugu ale na se ka sanuya cogo min na wa ko a kun jɔnjɔn dɔ fana ye saniya o na se ka sabati Sikaso ale yɛrɛ kɔnɔ ni waleya min ni a tanuna kosɛbɛ Sikaso dugudenw fɛ. Ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Moptikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bankas ale serikili la maa maramafɛntigi dɔw minnu bugutigɛnama dɔn olu bina Sagabala dugu kan min bɛ wele ko Garu ni a bɛ Dunbali ale serikili fɛ ka sanga ni avili kalo tile 13 san 2022 min kɛra sababu ye ni makelenni tora wa dugu mun bɛɛ jenina. Sagabala dugudenw u ye welewelemada kɛ jamana ɲɛmaw ma yaasa lakana o na se ka sabati cogo min olu ka nin yɔrɔ in na. O bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. Kunnafoniw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sun ale an ka silamɛya jɔsen duurunan dɔ ye nka n'a ma i bɛ sun a ka sɔrɔ i ka kɛnɛ i ni na yalima jabɛtitɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sun wa o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni na Umar Koyita ale ni Kanja Tarawele olu ye wuli ka jɔ kɛ ka se kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ ma ni o ye Dr Birima Berete a ka se ka ɲɛfɔli kɛ o koɲɛw kan an ka jɛ k'a ka kɔrɔfɔw lamɛn. Silamɛya jɔsen dɔ ye sun ye nga ka sun o ka sɔrɔ i ka kɛnɛ i ni na o ye maa dɔw ta ye Ala ye minnu garizigɛ jabɛti bana na ka d'a kan jabɛtitɔ bɛɛ man tɛ ka sun. Jabɛti ye bana ye bana min sigaro bana de don c'est-à-dire que ni sigaro cayara mɔgɔ joli la o de bɛ wele ko jabɛti. Jabɛtitɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka sun don olu b'u dɛmɛ minnu bɛ yen ni olu ka fura tɛ jabɛti jigi ka tɛmɛ donc u ka fura tata ye tako kelen wali kelen tako fila fura minnu ti a tɛ jabɛti jigi ka tɛmɛ a dan kan donc o ye olu tuma dɔw la ni dɔgɔtɔrɔ ye jateminɛ kɛ yanni sunkalo cɛ n'a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'a ka jabɛtitɔ bɛ se ka sun k'a sɔrɔ a ma fɛn las'a ma a ma tiɲɛni las'a ma donc a b'o mɛn a ka dɔgɔtɔrɔ la. Jabɛtitɔ minnu bɛ yen ni olu tɛ se ka sun pewu o ye jabɛtitɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ pikirini kɛ donc u bɛ pikirini kɛ tuma dɔw la dɔw bɛ pikirini kɛ fɔ siɲɛ 3 wali kelen siɲɛ 4 donc olu la olu ka risque ye jumɛn ye risque ye tuma dɔw la jabɛti bɛ se ka yɛlɛ wali kelen jabɛti bɛ jigin ni jabɛti yɛlɛla u kan ka pikiri kɛ waati min na n'u m'a ko waati la jabɛti yɛlɛlen bɛ to ka taga o ye tiɲɛni de maintenant wali kelen jabɛti jigilen bɛ to a bɛ se ka jigin u bɛ dumuni kɛ sa u bɛ pikiri kɛ u bɛ se wulafɛla ma waati min na o b'a sɔrɔ jabɛti jiginnen don donc tuma dɔw la o fana ye tiɲɛni dɔ de ye donc wali kelen nin fɛn fila in dɔ la jabɛtitɔ dɔw bɛ yen n'u y'u tulokun ja k'u bɛ sun a bɛ se ka kɛ sunkalo bɛ ban waati min na u ka jabɛti bɛ compliqué jabɛti bɛ compliqué parce que joli girala kalo kelen mumɛ bɛɛ kɔnɔ donc ni joli girala kalo kelen mumɛ bɛɛ kɔnɔ a bɛ se ka na ni ɲɛko problème ye a bɛ se ka na ni yɛrɛnko problème ye a bɛ se ka na ni tension ye wali kelen a bɛ se ka na ni joli yɛrɛ bɔli i la et puis minnu bɛ yen fana n'u bɛ sun don c'est à dire u k'u ka dumuni kɛta woloma dumuni minnu bɛ yen ni olu sigaro ka ca u ka essayer ka olu éviter dɔɔni minnu bɛ yen ni olu sigaro man ca u k'olu dunni caya kosɛbɛ suntigɛ wali kelen ani sundon wagatiw la bon welewele mada kan min b'an bolo ka ɲɛfusiw ma o de bɛɛ k'i ka jabɛti suit bɛɛ ka jateminɛ kɛ jabɛti tɛ min na bɛɛ kan k'i yɛrɛ lajɛ sunkalo daminɛ ani sunkalo laban. Hakilina jiginna jabɛtitɔ minnu kan ka sun olu kan ka dɔ bɔ u ka sukaromafɛnw duntaw la ani u n'u ka kɛnɛya tigilamaw kan ka u ka sun labɛn kalo 2 ka kɔn sunkalo yɛrɛ jɔli ɲɛ.
mobile money ale wari bara cogo ye min kɛra sababu ye ka baarako nɔgɔya denmisɛnnin caman ma an ka jamana kɔnɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya caman bɛ u kan o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni ɲina Fadi Talfi Mayiga ale ye wuli ka jɔ kɛ a ko kun kan an ka jɛgɛ a ka sɔrɔlenw lajɛ. Orange Money ni ale sigira sen kan yasa ka se ka wari ci nɔgɔya telefoni fɛ o baarabolen ale bɛ an ka jamana kɔnɔna na a ka ca ni san 10 wa a kɛra sababu ye ka se ka baara di sifinnaka caman de ma i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na baara bɛɛ n'a gɛlɛya don wa ni Orange Money baarakɛla ninnu olu fana bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ an ka baara ma nɔgɔ parce que arnaqueur bɛ yen sisan ni arnaqué sisan ni an bɛna taa déclaration kɛ olu de sɔn ka an ka ko vraiment waleya ka kɛ an sago ye o problème an na kosɛbɛ o filanan tuguni sisan o ye an ka frais de comment on appelle la frais de commission o ye dɔ tigɛ a la o kɔnɔna na sisan mɔgɔ bɛ ka fɔ ko a kɛra tan a bɔra tan tiɲɛ yɛrɛ la hali kun ne tun bɛ grève la mais ne y'a ye hali ni an dimina jamana wɛrɛ mɔgɔ tɛ o Orange kɔni tiɲɛ na France ta dɛ mais an bɛɛ bɛ an bɛ malien kelen de depuis n y'a daminɛ ka se bi ma n ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la parce que tuma dɔw la an ka wariw bɛ perdre an kun an t'a dɔn a bɛ tunu cogoya min na o gɛlɛyaw b'a kɔnɔ an ni client cɛ la an bɛ tiɲɛ ɲɔgɔn ye tuma dɔw la fɛɛrɛ ko la parce que commission jiginnen don sisan donc ni tarifu kura ma na an bɛ ka baara mun kɛ an bɛ ka baara kɛ n'an ka kɔrɔlen ye olu fɛ ko dɔ bɔra tarifu la fɛɛrɛ jiginna ka sɔrɔ an fɛ yan a ma se an ma fɔlɔ quoi kabini Orange Money daminɛna sisan kɛ mais n ye gɛlɛya caman de sɔrɔ a la fɔlɔ Orange mɔgɔw y'an dege i n'a fɔ an ka commission caman de la ka b'o la u nana kɛ an ka commission tigɛ fo ka na se fɛn ma dɔgɔyali ma fo ka na an ka commission dɔgɔya yɛrɛ de tiɲɛ na a ka gɛlɛn o kosɔn tiɲɛ la an bɛ ka grève kɛ grève in kɔni hali n'u b'a kɛ semaine kelen ne b'a kɛ grève in na an ka laɲini tɛ fɛn wɛrɛ pour que commission dɔɔni ka fara a kan hali n'a kɛra dɔɔni u ka dɔ fara a kan fɛɛrɛ na u ka dɔ bɔ la bon sisan an ye grève ka kɛ i n'a fɔ kalo tile 31 na ka taa laban kalo tile 3 de la bon ni yɛlɛma ma don a la tuguni ku bɛ dɔ de fara a kan tile 3 bɛ to yen ni yɛlɛma ma don a la bon an bɛ semaine de lajɛ sisan semaine fana n'a ma don a la tuguni an bɛ kalo de lajɛ baaralankolon tɛ yen mɔgɔlankolon de bɛ yen ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ninnu kɔni bɛɛ ye ni sifinnaka ninnu kɔni olu bɛ cɛsiri la yasa u ka se k'u ka musakamisɛnninw ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye wa u ka laɲini de ye u ka baara in ka se ka taa ɲɛ o kunnafoni bɛ taa n'a ye an ka jamana kɔkan kunnafoniw na minnu bɛna walawala Fadi Talfi Mayiga fɛ an ka jɛgɛ a ka bi sɔrɔlenw lajɛ aw bisimila jamana kɔkan kunnafoniyaw la an b'a daminɛ Guinée ale jamana la jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Condé ale min ka fanga dafirila a yirala k'a fɔ ko ale bɛ maa 92 la minnu ne u nɔ kan ka minɛ ka sanga ni u ye bingana wale min ta ka ɲɛsi jamanakɔnɔdenw ma a ka fanga kɔnɔna na a ka lafasalikɛbagaw ne olu ye William Bourdin ani Vincent Brincart olu y'a yira k'a fɔ ko kulu min ka baara bɛnnen don u ka jamana sariyasu matarafali kama k'olu ye gafe dɔ kɛ k'a ci min kɔnɔna na ni maa 92 u ye waleya mun kɛ o b'a kɔnɔna na n'o yɛrɛ kɛra jamanakuntigi Alpha Condé ale ka fanga wagati la ka hakilinajigin kɛ k'a yira k'a fɔ ko Alpha Condé ka gouvernement ministre caman olu nɔ minɛnen don kɛrɛnkɛrɛnniya la Dr Ibrahima Kansori Fofana ka sababuya kɛ yuruguyurugu ani jamana wari o dunni ye n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Niger binganikɛlaw olu ye waleya jugu dɔ ta k'a ɲɛsi u ka fintigilakaw ka dagayɔrɔ ma n'o bɛ Petel Kol u ka jamana ale ni Burkina jamana o dancɛ la nin bingana wale yɛrɛ ka sababu ye maa 7 olu de bɔnɛna u ni na kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko ni binganikɛla ninnu ne u jate ma dɔn k'u ni maramafɛn caman de nana ka na bin fintigilakaw kan wa u ka waleya jugu kɔnɔna na u ye fintigilakaw ka bolimafɛn 3 de minɛ ani maa gansanw olu ka bolimafɛn 6 ne u ye o jeni an kɔni bɛ don min na i ko bi Niger gouvernement olu kɔni ma kuma fɔlɔ nin bingana wale in kan n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Togo olu ka jamana politiki ko fanga sinamatɔn kulu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Alliance nationale pour le changement olu ye lajɛ dɔ kɛ ne kunnafoni dilaw ye arabadon avril kalo tile 16 san 2022 Lomé kɔnɔna na yasa ka se ka kuma waleya jugu minnu tara ka ɲɛsi u ka jamana sariyasu ma ani ka jamanakɔnɔdenw wele ko u k'u fanga kɛ kelen togo min na kalafili jɛlen u bɛ se ka kɛ u ka jamana kɔnɔna na lajɛ in na u da sera min ma o de ye farafina jamana tilebiyanfan olu ka tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko CEDEAO o kiiriso olu ye waleya mun ta ka ɲɛsin u ka jamana ma
ka sanga ni jamanakuntigi kalafili min kɛra u fɛ yen san 2020 wagati. An b'a kun cɛ ni RDC ale kunnafoniya ye. Olu ka ministri min ka baara bɛnnen don tajiko ɲɛnabɔli ma ni ale Jije Budimbu ye ni ale kun minɛna fanga tigilamɔgɔw bolo arabadon su fɛ a yirala k'a fɔ ko ale bilala. A kɔni minɛna kun min na maa m'o dɔn an bɛ don min na i ko bi. Nga min kɔni bɛ tali kɛ u ka jamana kunnafonidilaw ye u y'a yira k'a fɔ k'a nɔ minɛnen don yuruguyurugu ko de la ni o yɛrɛ musaka bɛ t'i jɔ $1 wari miliyari caman de la. Am segin na an ka jamana kunnafoniyaw la kunnafoni kuncɛ la Faruku ɲɛnajɛ ale binanw kan championnat de ligue 2 ale tile sabanan hukumu kɔnɔna na Binka FC ale ni Africa Foot olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ 2 kanangolo. Binka FC ka sebaya la minnu baaraw kɛra karidon ka kɛɲɛ ni Africa lo tile 17 ye san 2022 min kɛra stade Mamadu Konate la a kɛnɛ ka Modibo Siso ale ni Kayatu Bagayogo an ka jago ka sɔrɔ olu lajɛ. An ka bɔ ne ka kɛnɛ fitini n'o championnat de ligue 2 sa a bogo sabanan dolantan minnu bilalen no kɔfɛ o kun kɔnɔ sa Binka FC ale ni Africa Foot kun kɔdalen no ɲɔgɔn na. N'a ɲɔgɔn sɔrɔ ta kala an b'a ye k'a fɔ k'a bɛ tɔn 2 kɔda ɲɔgɔn na minnu ka laɲini ɲinɛ u ka se ka yɛlɛ n'u ka kɛnɛ kan. O la a enjeu kun ka bon kosɛbɛ. O la dolantan bɛ daminɛ dɔrɔn wulikajɔ bɛ bonya Binka ni fan fɛ. Africa Foot dolantan ma tu u dolantan sen dɔn. O la tago fɔlɔ baaraw la an bɛ taa sɛngɛlafɛ bɔla filani bila fu ani fu. Tago filanan baaraw daminɛnen Binka de bɛna wulikajɔ kɛ ko kura ka bagabagaliw kɛ ni ze u bɛna celu 2 sɔrɔ ka don Kumun F Keita ani Arai Sise fɛ. Ɲɔgɔn sɔrɔ kuncɛtɔla yɛrɛ Africa Foot bɛna ngɔyen dɔ sɔrɔ nka Abdoulaye Jara fana b'o ta. Ngolo Tarawele n'ale ye Binka FC celu kɔlɔsiba ye a b'o dolan bila kɛnɛ ma. Dolantan bɛ kuncɛ n'o jaabi ye 2 ni kanangolo ka taa Binka FC kanu na. Dolantan kuncɛlen an sera degeden karamɔgɔ fo ka taga se Binka jalantigi ma o ye ɲɛfɔli kan ye. Loro follow do me am confirmer follow parce que ani mo ma chare tan maintenant la 5e journée doit venir le jeudi prochain donc follow pour les gagner parce que on va finir dans le ni quand on a moi c'est pour les observations mais à Magna et Agnès Fagam la en place nous Magna et les gars et quelque chose et on doit occasion flago donc volontaire avec la $1 donc on est obligé d'avoir au moins sur bâti comme pour les casser donc maintenant donc on va travailler parce que volontaire est là chez Tala ni Njabi mega sababu ye ka Binka FC kɛ ka jɔrɔ ko ɲɛ kosɛbɛ wano ka kɛnɛ ko ta fanfɛla la o la a da bɛ ɲɛfɛ kɛlɛ la wagati kelen ni Burundi bɛna gɛlɛya balase Africa Foot ma ka da kan u fana ka laɲini u ka yɛlɛ wano ka kɛnɛ ka ɲinɛ saison kɔnɔna na. O kunnafoni ne bɛ dan sigi an ka China kunnafoniw na an ka wulikajɔ n'an ka cɛsiri kunnafoni jɛlen minnu sɔrɔ ka di aw ma olu le kun ye ne an ce a ka dɔnko kan na a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.